ne tɔgɔ Amadou Dunga Menga, ne c'est ma secrétaire de communication. Imam le très respecté et éclairé Imam Mahamoud Diko ani Mohamed Salia Touré ale fana bɛ semasi kɔnɔ Mohamed Touré bien semasi cɛbɔw caman bien olu bɛɛ tɔgɔra bisimila an bɛ kuma di aw ka maa naani ma i n'a fɔ président y'a laɲini cogo min na mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛ kuma o ye Beri Daɲɔn ye ni Beri Daɲɔn bɔra yen Madu Jara kuma bɛ d'ale ma n'o bɔra yen an ma Tarabo kuma bɛ d'a ma ayiwa an denkɛ yɛrɛ bɛ kuma kun cɛ n'aw Mohamed Samake aw bisimila. Assalamu alaikum. An bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛn na yan'an ka kuma daminɛ fɔlɔ an bɛ foli belebele ta k'a di an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Imam Mahamoud Diko ye a sɔnni min kɛra ka anw bisimila a ka so ka tila ka sɔn anw bolo a n'an kana sigi ka kuma an hakilina min bɛ anw na o ta k'o di an ma an b'a fo o la a ma bɔ anw jigiyɔrɔ fa ya place la ne ye Beni Daɲɔn ye groupement de Gorobara di Mali ka kuma lasela ye ne groupement de Gorobara di Mali ani association de Baravaldi ani DSP Jalakɔrɔji n'u ye tɔgɔ ye tɔgɔ minnu bɛ tɔnw kofɔ tɔn Gorobara tɔnw kofɔ n'olu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fasojɔko la n'a bɛɛ ɲɛmaa bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan comme n'i ye Gorobaraw fɔ a tɛ dɔw kunna kan anw yɛrɛ bɛ ɲuman kɛ dugukolo ka kuma ta k'a kɛ diinɛ dɔnbaga ye alimamiw bɛ anw cɛla maa bɛ anw cɛla mun ye diinɛ in kalan k'a dɔn o de kama an ye wulikajɔ kɛ tuguni ka kuranɛ caman san o kuranɛ caman an taara se an ka misiribaw kelen kelenna bɛɛ ma ka taa di misiri alimamiw ma u ka dugawu kɛ anw Gorobaraw ye ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye jamana ka basigi la o hukumu kɔnɔna de la an sera an ka au conseil islamique président ba ma Usman Chérif Madani Haidara ka taa kuranɛ ta k'a di a ma a ka dugawu kɛ an Gorobaraw ye ka tila ka dugawu kɛ jamana in ye tuguni ka tila k'a jira tuguni a ka fara anw kan minnu tun bɛ Gorobaraw filɛ fɛn wɛrɛ ye u k'a dɔn Gorobaraw jɔyɔrɔ b'u la min o tɛ kelen ye o de kama sisan an ye wulikajɔ kɛ k'an bɛna se anw fa ma an ka se an fa ma Baba ye sɛgɛnna dɛ Baba e tɔɔrɔla Baba i tɔɔrɔla anw nɔfɛ Baba e ɲɛɲina anw nɔfɛ diɲɛ jugu nkalon bɛɛ tara ka da e la anw nɔfɛ mais e b'a la ka baara minnu kɛ jamana kɔnɔ Baba e k'a kɛ anw ye ni e yɛrɛ yɛrɛbakun ko don e bi i yɛrɛ yɛrɛbakun ta sɔrɔ ka sɔrɔ anw tɛ ni yɛrɛbakun ta don i jɔyɔrɔ ko don e b'i jɔyɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ jamanaw tɛ mais e ye k'a kɛ anw de kama mais kuma caman fɔ e ma Baba anw de kama mais Baba anw siranna dɛ u ko k'i ni rebelles ka di i y'o muɲu anw kama ko i b'a la ka denw ka siniɲɛsigi de dilan u ko k'i ni jihadistes ka di e y'o muɲu anw kama e k'i denw ka siniɲɛsigi de dilan mais Baba e ka anw minnu ka kɛlɛ kɛ ne ta Baba est ce que e denw dɔw bɛ yen mun bɛ e hakilina yɛrɛ dɔn wa est ce que denw bɛɛ bɛ yen min b'a dɔn ko Baba e yɛrɛ hakilina ye nin ye e denw ka kalan ko anw ka kalan n'a danna aw ma aw ye dɔ kɛ e denw ka balo ko an ka dumuni kɛ k'an fa an kana ɲɛbɔ jamana wɛrɛ ma fɛ est ce que e den minnu b'i kɔ e denw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e ka hamina ye k'a fɔ maliden kana ta kɛ min bɔrɔtɔ fɛn tɛ yen dimi bila kɛlɛ in na dɛ mankan min senna depuis u b'a fɔ k'i b'a la ka k'i kelen na fo bɛɛ nana k'a fɔ ko yɛrɛko tɛ dɔw y'a faamu sisan dɔw m'a faamu mais Baba anw jɔrɔlen don anw sirannen don an ka laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ka don a kɔrɔ an ka hakili ɲinitɔ k'a di anw ma an fa fɛ anw m'an fa de deli sa an bɛ Baba de deli dɛ sigikafɔ ma fɛn o fɛn ba diɲɛ kɔnɔ banaw t'o dɔn
sigafo ka da ye sigafo mɔgɔ don ni maaw murutira kɔrɔ fɛ e de bɛ taa ka t'u lasigi an mago bɛ fɛn mun na ka t'o minɛ u fɛ an ka sɔrɔsidenw i y'o caman kɛ an bɛ fɛ i ka sɔn i ni jamana ɲɛmaaw ka sigi min bɛ sen na an ka dɔ bɔ a la min bɛ sen na an ka kɛ ni kɛcogo wɛrɛ min ni tɛ kelen ye bɔbɔfɛn weledan faamuyara kangada in mɛnna koyi kangari in dara fo ka diɲɛma jɔrɔ i denw dɔrɔn tɛ yan dɛ diɲɛma yɛrɛ jɔrɔla kangari in yɛrɛ dali la kangari in dara kangari in mɛnna et puis baara bɛ ka di kangari in ye fɛnɛ anw yɛrɛ ka hɛrɛ kama ma an bɛ baba deli dɛ an b'a deli an y'a deli n'a sɔnna anw fɛnɛ bolo a bɛ diya anw ye anw bɛ diɲɛ ko ko kɛ anw bolo kɔrɔ an b'a k'an yɛrɛ de tɔgɔ la anw tɛ jate dɛ u b'anw kɛ lalumani lagalagatɔ i mana kɔ ta k'i kɔgɔ dɔrɔn ko lalumani lagalagatɔ maa b'anw cɛ la a kɛra farafinna champion san 2 ka tugu ɲɔgɔn na mɔgɔ tɛ s'a la Cheikh Umaru Diallo i bolo kɔrɔ ka bɛɛ k'i ye farafinna bɛɛ Ghana a kɛra 2017 mais mɔgɔ si t'a dɔn mais nin m'anw fɛ yan Mali de la dɛ mais an ka gorobara de don mɔgɔ b'anw fɛ yan nin nɔ Mali an ka champion di Mali bɛ yan nin nɔ i b'o a bɛ min i bolo kɔrɔ ka mɔgɔw k'i ye mais jamana ɲɛmɔgɔw t'a dɔn k'ale jɔyɔrɔ b'anw na bi anw tɛ baara kɛ la ko jamana ɲɛmɔgɔ k'a dɔn an ye dɛ anw bɛ fɛ k'a kɛ hali n'anw tɛ yen don min na k'a fɔ k'an bɛna an seko kɛ jamana jɔko la an ka baba de b'a la k'o kɛ depuis kuma dan fo bi bon anw nana s'an ma bi an b'a deli an b'a deli dɛ yanni kuma ka ca kisɛ ka ye ala kɔni ma anw tile ni sɛbɛnna an b'a la tile bɛɛ mais ala ye anw tile ni bu ye hɛrɛ tile bɛɛ an b'a ɲini a fɛ an ka président bɛna min ɲini a fɛ a ka kɛ bu ni bonya kama ginɛw b'a ni bu ye cɛ karamɔgɔ pour que a ka bɔ bonya kama a ka sɔn an ka fɔta ma ne bɛ bɔ kuma la nin waati in na. Assalamu alaikum. Ne Semasi Jama bɛɛ lajɛlen ne président fo Mohamed Dicko ne Mamadou Jara ne bɔra ka association saba fɔ ne ye association parabatou président mais ko ko bɛ yen an bɛ fɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que n'a fɔra dasa ko hakɛ min o tɛ association kelen kun ye an bɛɛ de kun ye donc kuma tɛ tɛmɛ deni ka kuma na an kɔni nalen don wulada in na an bɛ na an bɛ an karamɔgɔ deli an n'an fa a ka se ka sɔn ani mɔgɔ ninnu ka sigi u ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma ka bɛn fɔ la o kɔni ka d'an ye ni kantogo ye donc o kuma kɔfɛ an ka champion bɛ yan o bɛ yan o bɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ Mali la dɔw bɛ yen u t'u dɔn yɛrɛ mais ninnu ye champion baw de san 2 a ta farafinna kunna wolo ka na mais bi n'a bɔra mɔgɔ t'a dɔn donc u k'u hakili t'u la donc ka taa faso drapeau kunna wolo kɔfɛ ka na o tɛ ko deni ye bi bɔ donc ne bɛ bɔ kuma na ne Amatra Bolo mouvement de gloire du Mali du président nous sommes qui doit accueillir vraiment bon an b'a fɔ jama ye a la fɔ ko mɔgɔ m'anw ci mɔgɔ fana tɛ se k'an ci jamana na parce que mouvement de gloire du Mali min kɛ jamana ye jamana m'o kan donc mɔgɔ tɛ se k'an ci an kana ci fɔ anw nana yɛrɛ de en tant que faso président Dicko bi an fa Dicko bi commande la c'est un commandement de légitime anw nana vraiment an bɛɛ de kelen nous sommes prêts au dialogue. Nous sommes à sa disposition parce qu'à Denaoui, on est prêt à faire tout. À Denaoui, à mon moment à Denali, on a encore parole à votre tour, c'est un moment. Parce que nous, il a fait nos référendums, on a mis ça au passé. Nous, on dit ça haut et fort. Parce que c'est nous, on a fait. Jamana Mokanyo. Le porte-parole est Tchaman fort. Un mingue Jamana Mokanyo. Quand l'élection est statue, on a beaucoup contribué pour ce pays, pour l'apaisement. Le mot dans eux. On est en phase de combat, c'est un combat légitime. Mais s'il y a pas de co-bête là, s'il y a pas de co-bête là, on a vraiment, au nom du mouvement de gloire du Mali, vraiment, on a un calme, on a fait le mina, là, s'il y a pas de carala, on a mis à fond la personne. Assalamu alaikum. On a fait un dialogue, on a fait.
sama di an fa ma fɔlɔ ok an ye kuma tɛ kɔrɔbara di mali ye dɔw b'a fɔ dasaw dɔw b'a fɔ nɛgɛtalaw dɔw yɛrɛ n'a tɔgɔ fɔra dɔw b'a fɔ ko balo bi an bɛ don min na ko bi ni mɔgɔ bɛ kɛlɛ min kɛ kuma anw de wele ko kɛlɛkɛlaw ni mɔgɔ bɛ ko kun fɔ a fɔ ko kɔrɔbaraw de ye nin ye kɔrɔbaraw de ye nin et puis an b'a fɔ an fa ye ko machine ka jɔ dɛ non non an b'a fɔ k'an bɛna deli machine ka jɔ an bɛ k'a deli an fa fɛ ne nana k'a deli a fɛ a ka waatinin dɔrɔn de groupement de kɔrɔbara di Mali ma a ka laɲini ni sabati ma bɔ a la an n'a fa bɛɛ an tɛ bɔ a kɔ dɛ fo mɔgɔ k'a faamu an tɛna a kɔ bila yanni diɲɛ wuli cɛ mɔgɔ min ko n bɛ jamana ka hakɛ fɛ jamanaden ɲuman bɛɛ kan ka k'o fɛ mais ko bɛɛ bi wagati dɔ bolo anw wulila an wulila ka s'a ma k'a ka so yanni an ka se fɔlɔ an y'a yira ɲɔgɔn na ne ko jama ma an jama tɛ taa kuma bɛɛ bɛ ka fɔ bi anw de kan ka mɔgɔ min ka sécurité kɛ n'a fɔra ko jama ka cɛ ka taa an ti bɛɛ dɔn fɔlɔ mais an bɛ taa kuma an fa fɛ n'a bɛ sɔn k'an reçoit n'a tɛ sɔn k'an reçoit dɔw ko k'a t'an reçoit dɔw ko k'a t'an bonya yɛrɛ mais an wulila ka taa reçoit dan a y'an bonya k'an karama ka tila ka sɔn tuguni an n'a ka jama ka jɛ ka sigi nin kɛnɛ in kan o kuma na fɛn tɛ tɛmɛ o kan fɔlen dɔw kɛra an t'a bɛɛ dɔn mais fɔlen dɔ kɛra anw bolo nkalon ye sisan parce que an kun t'a dɔn an bɛ sɔn k'an reçoit anw reçoit de fɔlen dɔ kɛra anw bolo nkalon ye mais an bɛ fɛ ka mun ɲini a fɛ sisan yanni an ka bɔ yan k'a deli ni silamɛ bɛɛ bɛ kuranɛ de dɔn k'a deli an ye kuranɛ mun d'a ma ye sisan k'a deli ni karamɔgɔ ye sababu ye wagati nin dɔrɔn k'o d'a ma wagati dilen kɔfɛ groupement de kɔrɔbara di Mali b'a ka bila la jasa o jasa bɛ Mali kɔnɔ yan n'an kumana bi dɔw tɛ si u ka so a dɔw b'u ni jigin ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ma dun an bɛ nin bɛɛ la n bɛ n bolo kɔrɔ faso mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ kelen t'an kɔnɔ faso bɛɛ ɲininka an ka wari ɲini kɛ dɔrɔmɛ kelen b'a fɔ bi u b'a filmer u b'a bɔ faso ka dɔrɔmɛ kelen t'an kɔnɔ et puis an yɛrɛ faso ɲini ka kuma faso fɛ faso ma sɔn pour que k'a fɔ a ye an ti an bɛ ka nin kɛ wolo jasa bɛ lɔrɔ ma tɛ an y'a ɲini ka kuma faso fɛ pour que faso ka kɔrɔbaraw ka hakɛ d'a ma an tɔɔrɔlen don la kɔrɔbaraw tɔɔrɔlen don an tɔɔrɔlen don la bonya t'u kan an tɔɔrɔlen don nin bɛɛ la mun dara kɔrɔbaraw kan n'i ma don k'a kɛ de a b'i tɔɔrɔ i t'a dɔn mais n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'a dɔn k'u tɔɔrɔlen don fo ka s'a dan na o kama an bɛ fɛ k'a ɲini an fa fɛ a ka ɲɛ anw ma nin wagatinin na k'o da anw ma n'Ala sɔnna ma an bɛ laɲini fana kɛ ka bɔ yan ka se yɔrɔ wɛrɛw la an kan ka laɲini minnu k'u fɛ an b'o k'u fɛ n'an bɔra yen an bɛ tila ka segin ka s'an fa ma yan tuguni n'Ala sɔnna ma n'an nana ni kuma min ye o fana tɛ dogo mɔgɔw la o bɛ ne ka kuma ye ka jɛ ɲini an fa. alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah bɛ ala ko ka barika ala ye sɛbɛn ala kira ka alayhi salatu wassalam ni denw ni mɔdenw o y'a ɲini an ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye diyara n ye nka n jigi misayara fɔra n jigi fɔ n ye min miiri ani hakilila ko n b'u sɔrɔ yɔrɔ min n b'o sɔrɔ yen o ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ n'o b'a jira k'a fɔ hali n'u hakilila ko ye n boli ne fɛ o ye dɔgɔyama de olu bɛna kuranna di ne aw de bɛna kuranna di ne min bɛ kuranna la aw k'o dɔn wa aw de bɛna ne deli ni kuranna ye aw b'o kɔrɔ dɔn wa aw k'o kɛ ne ye o ye dɔgɔyama de ye min bɛ kuranna ta k'a di ne ma o kɛ aw ye a sera n ma ne juguya caman miiri n ye fɛn caman miiri nisɔndiyara jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛ aw filɛ ɲɛ min ye ani mɔgɔw hakilila ko a ye fɛn minnu ye ni aw ye fɛn dɔ jiginna n kɔnɔ o bɛ ala de se i
tulo b'a la a bɛ fɔ maa minnu ma ko kira ka sahabaw san'u ka kɛ sahabaw ye u tun ye fɛn wɛrɛw de ye dɔw ye binkannikɛlaw ye dɔw ye siratigɛlaw ye dɔw ye fɛn wɛrɛw ye dɔw ye fɛn wɛrɛw ye mɛ o m'a bali u labanna ka kɛ nɔɔrɔ ye ka diɲɛ bɛɛ ka yeli de diɲɛ bɛɛ ma n'o de miiri ɲɔgɔn n ko an den ninnu u ye barika min ɲini k'u farikolo min o bɛna yɛlɛmɛ ka kɛ nɔɔrɔ ye ka kɛ espoir ye ka ɲɛsin jeunesse ma jeunesse ni litini ka kan olu k'o ta k'o ta o tɛna ɲɔngiri ka ne se minɛ aw de ye aw bɛ ne deli ni mun kɛ aw y'a fɔ ko ne bɛ jamana ci wa a y'o mɛn da wa a ye den cɛkɔrɔbaw de ye n'aw bɛna ne deli wa aw de ye jamana alimamiw ye n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna ne deli wa aw ka kan k'o miiri yɛrɛ wa jamana ɲamakalaw bɛ yan jamana cɛkɔrɔbaw bɛ yan jamana alimamibaw bɛ yan aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ye gorobara ye k'aw bɛna ne deli ko n ka sabali aw kɔrɔ ka sabali ka mun kɛ aw y'a mɛn ko n bɛ mun kɛ a fɔra aw ye ko ne ye jamana cila de ye wa o de fɔra aw ɲɛna wa n tɛ jamana ci n tɛ tasuma don jamana na maa minnu bɛ jamana minɛ k'a minɛ ko juguya olu de ye jamana cilaw minnu bɛ ka jamana nafolo tiɲɛ ka aw ɲɔgɔnnaw ni denmisɛnninw bali kalan na ka ekɔliw datugu u tɛ kalan kɛ ka ekɔlimɛtiriw jɔ u tɛ sara o tigilamɔgɔw de ye jamana cilaw minnu ye justice tiɲɛ ka corruption kɛ ka jamana taalan ye ka mɔgɔw jogo tiɲɛ dɔrɔmɛ kelen kama mɔgɔw bɛ taa maaw fa minnu ye jamana yɛlɛma k'a kɛ ten o tigilamɔgɔw de ye jamana cilaw ye tasuma donna jamana kɔnɔ olu de y'a to a la c'est pas vous c'est pas moi n'a ko ne n'aw bɛna fara ɲɔgɔn kan de jamana in binna dingɛ min kɔnɔ bi a ka bɔ o dingɛ in kɔnɔ maa minnu bɛ bɔ u tɔɔrɔlen don u bɛ taa tasuma minɛ siradaw la anw bɛ taa ji k'o kan min bɛ fɔ o la n bɛ b'o fɔ aw ɲɛna o a fɔra ko mɔgɔ dɔw de bɛ wari di aw ma kɔrɔ minnu b'a di fana olu tɔgɔw fɔra an ɲɛna ko aw ka taa o tasumaw faga mankan kana wuli jamana kan aw t'aw yanga k'aw yira wala min bɛ fɔ aw ma o y'o di ne tɛ aw kɔrɔfɔ ne kuma fɔ fɔ ne tɛ fɛn fɔ ma min fa ne ye aw ye waati min aw na ban ka audience kɛ fɛn fila nana dusukun ko ala bisimila mali jamanaw a denmisɛnninw tɔɔrɔla u ɲɛni na denmisɛnninw bɛ tile ni min tɛ libi o bɛ baji kan o bɛ yan fɛ espoir si tɛ denmisɛnninw ye tuguni jamana cira parce que tiɲɛ t'a la a cira parce que ladiriya t'a la a cira parce que kalan t'a la nord o bɔra jamana bolo ka ban san duuru 2014 ne bɛ mɔgɔw la minnu taara Kidali gouverneur bɛ yen o don Mali drapeau bɛ yen a don préfet bɛɛ lajɛlen cercle bɛɛ préfet u bɛ yen ne n'u ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Kidali Mali armée bɛ yen mais a tɛ tugu de juguya jamana nana fagu ka dɛsɛ ka ŋunuma ka kulekan bɔ anw k'a ɲini diɲɛ maaw fɛ u ka na an dɛmɛ an ni jamana tun tɛ ɲɔgɔn na o an ni mɔgɔ dɔw damadɔw de bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ bɛɛ de wulila an tun bɛ ko min dilan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dilan an n'an voisins tɛ a bɔra o la fo an kulela fo diɲɛ bɛɛ y'a mɛn Nations Unies nana Union européenne nana CEDEAO nana Union africaine nana bɛɛ nana an nana kuma seli Tanbalu ka papier sigi an ka kɛ kuma minnu fɛ o y'an dɔn ka faso bi o papier yɛrɛ signé san 5 a signé don hali o san 5 hali drapeau tɛ se ka jɔ Mali drapeau tɛ yen Mali faama tɛ yen min bɛ se ka avion dara la ka mobili ta ko n taara yen n nana u yɛrɛ i bɛ wari de sara n'a diyara u ye i bɛ taa yen n'a ma diya u ye i tɛ
mali ko masuli mo wɛrɛ kida ko kuma yɛrɛ banna a kuma tɛ fɔ maliyɛn fɛ tuguni maaw tun bɛ kuma yan ni maaw ma kuma na kidal tɛ fɔ mali la o kuma ma ban de accord signé san 5 a ye mun ye wari minnu lamɛnna ka don o la a kɛra mun bɛɛ bɛ yan a kɛra bɛɛ ɲɛna o ma dan o ma o de kɛ kidal ko ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ taara tasuma wuli ka don kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka don sɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka tasuma wɛrɛ wuli min y'a to an ɲinɛna kidal kɔ o tasuma o bɛ ka wuli sini ŋɛnɛ o yɔrɔ fana an bɛna ɲinɛ o kɔ jamana sigilen b'o kan an b'o la u taara élection diyagoya kɛ min kɛra a kɛra bɛɛ ɲɛna fɛn min kɛra hali jamana minnu ni danbe t'u la u tɛ sɔn fɛn min ma o kɛra jamana in kɔnɔ mais ko ka bugule kɛ fɛn o fɛn n'a tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni kumatuli ko don ni maloya ko don o ka kɛ anw mara yan wa sɔn ka kan ma hɔrɔn tɛ yan danbetigi tɛ yan mɔgɔ tɛ yan min bɛ se k'i bolo kɔrɔta k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ nin ye a man ɲi u ye bɛɛ prostitué ka bɛɛ yɛlɛmɛ ni maa min kumana wari bɛ d'i ma i k'i makun walima ko dɔ ka k'i la walima fɛn dɔw ka giri i la walima u k'i janfa i ka don ko dɔ la u ka to k'o ye an ka i ɲɛkɔrɔ i tɛ se ka kuma tuguni ka jama minɛ zɔnbilo kɛra fɛn sur le pays denmisɛnninw bɛ ka tulonkɛ wari la yan u b'a wariw cɛ ka taa n'a ye diɲɛ ɲɛfɛ aw b'a kalama min bɛ ka kɛ a tɛ dunanw ye o vous savez tout aujourd'hui an bɛ waati min na ko in tɛ IBK ko ye ko in tɛ Diko ko ye ko in tɛ régime ko ye ko in ye c'est le Mali qui est en train de disparaître n'an m'an janto ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛw ye ka jɔ ka kɛ hɔrɔnw ye k'a dɔn k'a fɔ k'an bɔra maabaw la an bɔra minnu na gorobaraw kun tɛ o u kuntala man jan ni bɛɛ ye u disi ma fɛrɛ ni bɛɛ ye mais hakili ni kodɔn ni cɛya de kun b'u la o de y'a kɛ u ye empire dilan ka royaume dilan ka jamana in kɛ ayiwa sanbalaɲɔgɔn ye ni diɲɛ bɛɛ a kɛra référence ye diɲɛ kɔnɔ aw ka kan ka bi ka hami ni min o de ye jamana in bɛ sagoya min na a ka bɔ o la aw ɲɔgɔnnaw minnu n'aw bɛ si olu de bɛ ka jamana in wari bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye kɛnɛma k'a k'u sago tulonkɛ a la u mago t'a la kalan tɛ kɛ jamana kɔnɔ foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la sécurité tɛ jamana kɔnɔ foyi tɛ jamana in kɔnɔ min ni sabati b'a la aw bɛna ne deli ko n ka sabali ne ka sabali ka mun kɛ ne ye mun kɛ n bɛ taa min a ye marifa ye n bolo wa a ye bɔnbu ye n bolo wa a ye muru ye n bolo wa a ye tama ye n bolo wa a y'a mɛn ne ko mɔgɔw ma a ye tama ni fɛnw ta wa non Mali hɔrɔn caman de farala ɲɔgɔn kan de force vive minnu ko in anw de farala ɲɔgɔn kan minnu b'a la k'olu bila yen olu bila yen don min o y'a sɔrɔ aw dɔ bɛ yen kulusi tun na don min n'anw bɛ wuli ka jɔ ka silamɛw wuli k'u da don politiki la k'a fɔ ko IBK a tɔɲɔna a janfara nin kɛra a la anw de y'o kɛ o don aw dɔ bɛ yen hali kulusi t'aw la aw bɛ don ma woloya anw de y'o kɛ an b'o kɛ don min wariko tɛ sanuko tɛ on fɔra ye yan k'a fɔ jamana a bɛ kunbala min na mɔgɔ min bɛ se o don o y'ale o de kama fo ka taa 2013 se an ka silamɛ bɛ mobiliser ka IBK ta aw ka ne yɛrɛ ko don a bɛ kuma wa anw t'an makun ni min ka d'an ye o ka di an ma an fana k'u ta ye ɲɔgɔn kɛ an ka taa Canada an ka du dɔ san yen an ka taa Normandie an ka du dɔ san yen an ka taa yen fɛ an ka du dɔ san yen an denw bɛ ka taa kalan kɛ yen fɛ ni kalan yɛrɛ ma kɛ yan fo ka diɲɛ wuli mɔgɔ si mago t'a la an fana t'o ɲɔgɔn kɛ an k'an sigi wa mais anw bɛ se ka kangara bere ta k'an jɔ k'a fɔ mɔgɔw ye u ka siran Ala ɲɛ anw yɛrɛ ka tila ka siran ɲɔgɔn hadamaden wɛrɛ hɔrɔnya tɛ sɔn o ma silamɛya tɛ sɔn o ma non fɛn dɔw bɛ yen
aw ka kan ka ladabu o la baara baw ko la a ka kan ka min kɛ siɲɛ don mais jamana bɛ situation min na ne bɛ deli k'a fɔ ko ne kelen ko tɛ bilen mɔgɔw bɛ yan cɛw musow danbetigiw maa minnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ a tɛ bɛn an ma n'a nana o la k'a bɛna kuma semase fɛ a bɛ kuma o fɛ k'a bɛna ne deli ne ka aw bɛna ne deli o kuma hɔrɔn tɔ minnu da bɛ kuma la olu ye mun ye aw bɛna ne n'u bila ɲɔgɔn na wa aw bɛna deli n ka mun fɔ n ka mun kɛ n ka mun fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko an tɛ kuma tuguni an tɛ protester tuguni an t'a ɲini mɔgɔ ma aw ci o kuma mun don jamana in bɛɛ lajɛlen bɛ ka fereke mɔgɔ ma aw ci nin bɛɛ kɔ wa qu'est-ce que vous voulez Kuyatɛw ka club de ye aw ye wa tari ɲamakalaw o rétrograde ye tɔgɔ ye di rétrograde ye aw de aw t'o ye o ɲini bɛ di kalo kana di yan ani de kan deli na mo c'est même un peu de respect bon bah là le monde mais aw de nous na kana di yan ba ne di ko ngana ça veut dire quoi pas vous êtes là takuma aw takuma joni fi jamana tigi wa o kuma jamana ma kɛ jamana lankolon sa maakɔrɔba tɛ jamana kɔnɔ kodɔnna tɛ jamana kɔnɔ jeliw tɛ jamana kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ aw de bɛ aw substituer olu la ko aw bɛ jamana dɔn ni nin hakilina in de o ye kodɔn ye wa o kuma aw ye min ye a n'a bɔra fɛn min na a t'o dɔn tuguni wa non nin démarche in t'a kɛ cogo ye jamana sera kundala min na a tɛ dilata pas venir, c'est pas le gros côté où. Non, c'est le coup de loup. Le Mali, c'est le Mali qui est en train de disparaître. Ni aw ta femme, puisqu'on veut qu'on voit, on veut pour solo, on veut faire un solo, on veut taquer la banque ou bétail en attendant. 75% de mon territoire à Tamboulou. On a contrôlé mon secrétaire. Malgré si c'est pour rien, au cas de l'élection, campagne na jamana ko wayamne. Talo flani ko abe polo la ko tayo rodon. Aw la ka jɔ k'a fɔ ko Sumayila ko kɛra cogo min na an t'a ɲɛɲini an b'a dɔn aw kuma n'o la wa an ma kuma o la o aw bɛna ko ne ka tile kelen d'aw ma tile kelen d'aw ma pour que a ka mun kɛ a ka taa kuma président fɛ ko ne ni président de bɛ ɲɔgɔn na aw bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ o de tɛ wa je crois que moi je suis ne face à tes gars non il faut que quel est ça il y a ay denw bɛ ay mɔdenw bɛ ay denmisɛnninw bɛ ni y'a ko k'a bɛ pan bɛɛ kunna ka taara ko ta ka yaala n'a ye ko a ye gorobara ye k'a bɛna kuma ne fɛ ko ne ka sabali aw bɛ tila ka taa kuma président fɛ kuma jamana kɛra mun duba minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ dugulen minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ jeli hɔrɔn minnu bɛ jamana ninnu kɔnɔ olu ka rôle ye jumɛn ye aw de bɛna o jouer wa o bɛ ne bɛ dɔn dɔ fara aw taara kuranɛ Ousmane Sonko aw bɛna kuranɛ di ne fana aw de bɛ kuranɛ di anw ma aw de bɛ di anw de ka kan ka aw sigi k'aw ta anw de bɛ aw waaju k'aw faw waaju ka segin ni aw ye aw de bɛna kuranɛ di an ma pour que an ka sɛbɛn non vraiment je suis désolé d'avoir ce temps là. Parce que ni maa caman na ka na i ma yi ko kɛra ko aw ye mun ye aw sera so min a kɔrɔ fara ko a ye n bonya a diyara n ye ne ye aw miiri ni miiriba ye n ko Mali denmisɛnninw sisan lueur d'espoir kɔrɔ yeelen do filɛ nin ye ka bɔ denmisɛnninw minnu filɛ nin ye ils ont pris conscience k'a fɔ jamana bɛ dingɛ kɔnɔ f'a ka bɔ a kɔnɔ ni ninnu y'o faamu ka ban o tuma alhamdulilah an bɛ se k'a fɔ ko ma hɛrɛ kɛra parce que jamana a bɛ problème min na bi i bɛ ka ko tɛ tuguni i bɛ ka ko quelque chose voilà i bɛ ka ko san 70 ni kɔ ko ma ban i ko ko o ma ban wa et puis i bɛ taa nin bi côté ɲɔgɔn na o. O bɛna mɔgɔ deli de n'a y'a sɔrɔ u fila bɛ kɛlɛ la n balima de don fɔkɛɲɔgɔn de don n sinji de don n teri de don hɛrɛ bɛɛ bɛ ne n'a cɛ
mais fɛn dɔw bɛ ne ni i bɛ k'a bɛɛ sanfɛ o ye an ka jamana ye wa o de bɛna tunu n'an ma wuli ka jɔ jamana min n'an bɛnbaw taara k'a to mali min ni bɛɛ b'i gosi ko an ka maliba o maliba in de kɛlen bɛ yogoro ko ye bi a kɛra yɛlɛ ko ye diɲɛ ɲɛfɛ parce que tout simplement maa minnu ka kan ka jamana in kuma fɔ bɛɛ y'i yɛrɛ de makara u nana jamana kɔnɔ maaw bɛ se ka to o la badabada wa anw m'a fɔ aw ye ko k'an bɛna bele ta walima an bɛ bere ta walima an bɛ jamana ci walima an bɛ nin kɛ walima non on n'a jamais parlé de ça non aw m'o mɛn an da sisan an nana an deli n ka tile kelen fila kɛ pas pour faire quoi parce que ne m'a fɔ ko n bɛna dɔ wɛrɛ kɛ Kuma sara. non on va pas vraiment on va pas ne ne aw tɛ polémique non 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 je n'accepte pas que je vienne pour me manquer de respect non de son mais ça pour bɛ jamana in kuma fɔ b'a la o bɛ k'a kuma kɔrɔbaw ni maa sɛbɛn minnu farala ɲɔgɔn kan ka fara anw kan k'a fɔ ko nin baara in b'a kɛlɛ olu n'u b'u bɔ kuma la n'u ye ɲɔgɔn faamu ko min na jamana ko don problème t'a mais k'a fɔ k'aw nana ne deli fɛn tɛ ne bolo fɛn tɛ ne ma cɛ o deli ko kuma yɛrɛ nin t'a fɛ k'o de mɛn parce que o bɛ maa deli de maa min n'i y'a mɛn k'a ni dɔ bɛ kɛlɛ la ne mɔgɔ tɛ kɛlɛ la donc aw nana ka n deli ne b'a fɛ kuma yɛrɛ kana fɔ ko Banna. Mais ne bolo i ma se ka kuma mun faamu dɔɔni. A bɛ mun fila de ma. Vraiment, mais dɔw k'aw ye maa ni cɛ ani baraji ani cɛ ka jamana kanu na ani cɛ ani a ka maakɔrɔba bonya baara bɛɛ bɛ ŋaniya de don aw ni ŋaniya minnu wulila a bɛ se ka kɛ ŋaniya ɲuman don ne ma den fa n fana ma o ɲuman ne ma den kɛra cogo o cogo bɛɛ tɛ faamu dɔ bɛ yen i t'a faamu mais n y'a faamu cogo min na n y'aw jaabi n'o de ye. Mais n'i y'anw fana wuli n'an tɛ fɛ ka fara i kan kalan tɛ se fɛ parce que kuma in ma faamu n'an wulila tan bolobaraw bɛɛ na kun bɛ an ka faamu parce que a bɛ mɔgɔw bolo an nana de Diko ka sabali an ka kɛlɛ kɔnɔ mais Diko ka sabali mun bɛ non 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 anw bɛ n'an y'anw seli ale fɛ yen n'an tɛ fɛ ka fara kan an tɛ se an b'u to an ka so est-ce que i ka faamu parce que marche fɔlɔ n'o na pas n'a tɛ ka faamu dɛ a bɛ mɔgɔ kɔlɔkɔlɔ de bɛ fɔ ko mankan ko mun de ka wuli ka a ma faamu lanko fila fɔ a ye n'a bɛ caman bɛ yen a ma faamu ka da ɲɔgɔn kan kuma mana an ma kadɔ kan fɔ an ma kila kan fɔ an ma kila kan fɔ a ye bamanankan de wa kuma in bɔra bɛɛ ɲɛna an na ni deli ka sabali an bɛ kuranna di ma k'i deli n'a ye ka sabali i ka tile kelen d'an ma ça veut dire quoi mais o ye tiɲɛ tɛ ne ko kuma y'a denkɛ dɔn mais an bɛ dɔ kɛ ne t'o kɔrɔ dɔn voilà ne tɛ kuma in kɔrɔ dɔn ça maintenant ale ye fɛn min fɔ anw ɲɛna nisɔndiyara c'est pas parce que borobaraw yɛrɛ nana u bɛna fara an kan o kuma an bɛna wuli ka kɛlɛ kɛ a bɛ dɔn kɔrɔ ayi n ka nisɔndiya kun t'o ye nisɔndiyara de c'est que l'opinion pense de l'opinion yɛrɛ fɛ borobara ye min ye a yɛrɛ y'o fɔ o ma fɔ ne da o bon o tigilamɔgɔw ka na jamana kunkan ko jamana ko sera yɔrɔ min na bi u k'a fɔ ko an nana an b'a fɛ k'a faamu an b'a don miniti min na an da don nka hali bi kunnafoni d'an ma an k'a faamu ne b'o kɔrɔ dɔn mais e tɛ se k'a fɔ ko miniti min na aw y'a dɔn i hakili dara k'i ye y'o bɛɛ mun mais an b'a ɲini fɛ k'i ka sabali i ka sabali ça veut dire quoi. ça veut dire que fɛn in fɔ fɔlɔ nin ka kuma fɔlɔ groupement de borobara de mali a fi ka kuma dɔn anw tɔɲɔnen de don est ce que ka kuma fɔ anw de tɔɲɔnen don mais foyi t'anw na an tilala ka a ɲini ka kuma fɔ pour que ka bɔ borobara ka hakɛ d'an ma
o bɛ fɛn dɔ bɛ yen n'a fɔra cogo ma ɲɛ ni ka fa ma faamu n'a m'a ye fɔ n'an taara n'a ye a kun ye fɛn wɛrɛ maa dun wulila ka s'ale ma de a ka ko kɛcogo diyaɲɛ kama o fɛn dɔ ka dɔn quoi n'an wulila ka wuli ka fɛn man ka la fo k'a ka dɔn de anw de kun yɛrɛ ye mun ye c'est pas comme ça anw mana wari mun miiri san ka si dan dɔ ka kuma o t'anw kun yɛrɛ ye mais fo k'a ka fɔ a ye kuma dɔ bɛ don dan dɔ da peut-être n'a fɔ cogo ma ɲɛ et puis kuma mana diya n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ n fa ye pour que k'a lakɔnta kosɛbɛ i bɛ kuma fɔ k'a nɔgɔya cogo dɔ la o de que c'est pas ça n'a fɔra anw ye n'a fɔ i y'a fɔ bamakɔ bi o gurubara minnu bɛ bamakɔ k'u nana buwa fɛ yen wa sago bɛ kɛ walima jamana ka kɛ cogo dɔ ye musalaka ta la bɛɛ b'a dɔn a ka musalaka fɔlɔ a kɛra an ma wuli an ma bɔ a kalama mais an sera bamakɔ sɔnna anw bisimila o fɛn dɔ ka dɔn n bɛ k'o de fɔ ni y'anw wuli ka s'a ma ko dɔ de don fɛn dɔ de don ne nana o don n'an tɛ fɛ ka fɛ an bɛ se ka to so mais ni y'anw selen buwa ma a ka ko kɛcogo de y'anw diya a bɛ ka mun kɛ a ka d'anw ye mais n'a bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ n'a ma faamu fo k'a ka faamu mais ni buwa wulila ka se komi bolobaraw nana buwa deli k'a fɔ ko non c'est pas ça buwa bɛ ka mun kɛ a fɔra daniya ka kuma kɔnɔ daniya yira buwa la ko buwa e ka kɛlɛ ye anw de défamille a y'o fɔ a ka kuma kɔnɔ ne y'o mɛn voilà bon maintenant non buwa ka d'anw ye ka fara ale kan n'o baba buwa ye buwa ko jara vraiment ne kumana aw fɛ ne ni aw de ye kelen o de y'a kɛ n ma fɛn dɔn kɔnɔ ne tun bɛ fɛ ka ma kun n'aw wulila dɔrɔn n b'a fɔ denmisɛnninw ko ne ye min faamu olu ci ka n'a di bon a banna a kana kun fɛ yɛrɛ mais m'o kɛ parce que ne tɛ se o la voilà ne ko nin faamu ni hakilina min ye kuma orientation taara taabolo min kan a tɛ se ka n daminɛ ni n y'a faamu cogo min na yɛrɛ fo n ka bɔ n kɔnɔ n k'o fɔ aw ɲɛna parce que ko in fɔra cogo min na ale ye cikan de fɔ kojugu e ka sabali ka tile kelen d'an ma fan dɔ fana an bɛ taa kuma u fɛ ni min bɔra la an bɛ n'o f'i ye ça là c'est une médiation o médiation n'o bɛ kɛ ni tiɲɛ don k'o ka kan ka kɛ an ni faamaw cɛ a bɛ kɛ tan wa mais ne kelen bɛ se ka na kan o namu minɛ aw ye kuma hɔrɔn minnu farala ɲɔgɔn kan jamana maaba minnu farala ɲɔgɔn kan o tigilamɔgɔw o kuma olu tɛ yen wa ne bɛ se k'olu ignorer wa vraiment daɲɔ ye jeli ye nka kuma y'a Mon père, Baba, ne ko yafa ɲini Baba m'a ɲini bɛɛ fɛ mais Baba o ma bɔ ne da k'a fɔ ko i ka tile kelen di anw ma k'a fɔ an bɛ dɔ fɛ ne m'o fɔ n ka kuma na mais n b'o yafa ɲini fɛ Baba ne m'a fɔ caméraw bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan mais a ma bɔ ne da k'a fɛ c'est le groupe ne mɔgɔ bɛ ka ma sɔn bɛ yan i ma bon mais n b'o yafa ɲini Baba fɛ vraiment ni kuma ma nɔgɔ surtout maakɔrɔba kuma ma nɔgɔ maakɔrɔba de bɛ fɛn fɛn ɲini mais an ka laɲini t'o ye mais ne kɔni fɛ an ka tile min n y'a caman walawala mais Baba filɛ ka yɔrɔ min fɔ ko o y'a tɔ a tɛ se k'i fɛ a ma bɔ de bɛ nin da caméra bɛ yan mɔgɔ caman y'a fɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka ɲɛ ka d'a ma mais an bɛ fɛ ka yafa dɔ ɲini an fa fɛ awɔ komi kuranɛ dili anw bolo pour que kana fara kan pour que kana an hakilila yira jama na o y'an denmisɛnninw ye bi anw ka teli se ka ye kuranɛ dili bɛ k'o f'i ye mais a ko komi an nana n'a ye de pour que k'an fa don kan yanni ɲɛwuli cɛ an tɛ se k'o kɛ bon an b'o yafa ɲini fɛ ala jaabi ka yakili to la audience filanan anw mina la n'an mina la fana a bɛ dɔn ko anw nana la fana n'ala sɔnna ma merci an na kun ye kelen ye an nana de kana fara an fa kan an mana deli la fo an nana an na kuma fɔ an nana kana fara an fa kan ni jamana bɛ tigɛ mun na an k'an fa dɛmɛ an ka jamana bɔ a tigɛ la objectif